An balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni bamanankan kunnafoni wagati selen walawalali bɛna kɛ mun na aw ye Mali kɔnɔ ani a kɔ ka kibaruyaw kan aw danga na. Jɛmukan min ni o bɛ sigi RTM sanfɛ ni u k'a ma ko Bonjour Bamako dansago waleya taara ka ɲɛsin silamɛya diinɛ ma yɛlɛkumɔgɔ dɔ fɛ o kadara kɔnɔ Haut Conseil Islamique du Mali ɲɛmaayaso ye a ka dusumakasa yira ka ɲɛsin nin waleya in ma o baara ninnu bɛ siriyara maa min fɛ Sirifila Jabaraniso tɔgɔ la Mariétou Diallo de tun don a n'a ka jatala Ibrahim Kulubali an ka ɲɛmaadaw ka sɔrɔlenw fɛ. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin Muhammadin bin Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma Allah ta'ala tanu nin ka wale ɲuman dɔn Allah ta'ala min y'an kafo o conseil siège kɔnɔ sababula sababu min n'a tɛmɛna wale ɲɔgɔnya na baara ɲɔgɔnya la o conseil islamique ani ORTM u ka ɲɔgɔnyew kɛra dɔgɔkun kelen kɔnɔna na jamana ka koba dɔ la a sigi ɲɔgɔnyew ni kuma ɲɔgɔnyew taara wolo fɛn na min b'an bɛɛ lajɛlen nimisa wasa jamana ka kunkɔrɔta yera la ka ɲɔgɔn faamuya yera la ɲɔgɔn minɛ ani keleya ani jamanadenw ka hami an ka danbe an ka diina ka lafasali o yera kɔnɔ donc au conseil islamique y'a laɲini a ka président n'o ye Cherif Ousmane Madani Haidara ye a ka se ka déclaration kɛ maliyɛnw ye o waleya in kɛ waasa faamuya bɛ se ka y'a la ɲɔgɔn faamu min kɛra o malidenw bɛ se k'a dɔn k'a fɔ a bolila cogo min na a taara wolo min na. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sindi kɔfɛ ni setigi Ala tɔgɔ ye a n'an sɔlilen kɔ kiraba in kan a n'an sodunke sanumanw ni sahaba ɲumanw an b'an ka foli ɲɛsin silamɛ bɛɛ lajɛlen ma ani maliyɛn bɛɛ lajɛlen. Nin ye kibaruya ye au conseil islamique ye min kanu k'a di an badenw ma comme an balima dɔw a b'a kalama le 11 min tɛmɛna sisan ja dɔw bɔra ORTM na a bɔra émission na u b'a fɔ min ma ko ani sɔgɔma Bamako alors ja dɔw bɔra la ja minnu a ti diinɛ sago la jango silamɛya diinɛ mɔgɔw ye wele kɛ fan bɛɛ fɛ k'a fɔ o ye nin ja in ye o ja in yɛlɛla o conseil jɛra ka réunion kɛ an sɔrɔla ka kuma ni radio ɲɛmɔgɔw ye précisément ministre ani directeur u y'a yira k'a fɔ tiɲɛna ja in bɔra mais u kun t'a kalama mais u yɛrɛ y'a ye tiɲɛ yɛrɛ don a kɛra u y'u ka nimisa yira ka tila k'a yira an na ni Ala sɔnna fɛn o fɛn bɛ danbe lagosi walima ka diinɛ lagosi u bɛn'u cɛsiri o kana se ka bɔ Mali télévision so la alors u ye bonya ɲɛsin an ma ka tila ka lettre sɛbɛn k'a ci n'o ye yafa ɲini lettre ye k'a fɔ u bɛn'u janto ni Ala sɔnna ja bɔtaw la kumana an yɛrɛ y'u fo k'u waleɲuman dɔn n'u jɔra ni jɔyɔrɔ in na an bɛɛ hakilila ye kelen ye an bɛ yɔrɔ min na bi jamana in bɛ cogo min na bɛɛ b'a dɔn maliden ɲuman jango silamɛ ɲuman bɛɛ ka cɛsiri ni wulikajɔ kan ka kɛ bɛn bɛ se ka don jamana kɔnɔ cogo min na kelenya bɛ se ka don jamana kɔnɔ cogo min na fitinɛ a bɛ tiɲɛni de kɛ a tɛ ɲɛni kɛ kumana silamɛya nana fitinɛw banni de kama fo an ka kira ko sallallahu alaihi wasallam i ka tugu maa kɔ maa min y'a tigɛ ka bɔ i la i ka maa sɔn min y'i jɛ kumana ni an taara o sira fɛ silamɛya sira kan fitinɛ bɛ se ka bɔ fan bɛɛ fɛ fo silamɛya silamɛ ɲuman bi yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ fitinɛ kunbɛn a tɛ fitinɛ wuli kumana Ala sɔnna u y'an bonya k'a fɔ an tɛna ni ɲɔgɔn ja ye télé Mali la bilen kumana o nisɔndiya o banna k'a lase mɔgɔw ma minnu ye weleli kɛ weleli kɛra ka bɔ Mali fan caman de fɛ ani jamana yɛrɛ kɔ kan k'a yira k'a fɔ u ye nin ja in ye u ye nin ja in ye mais Ala b'a dɔn u y'a fɔ anw minnu ye an kuma ye mais an yɛrɛ wulila k'a ɲɛɲini k'a sɔrɔ tiɲɛ don ayiwa ka dan sigi a la au conseil islamique tɔgɔ la kumana o déclaration de bɛ an bolo mɔgɔw k'a faamu salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh.
Haut Conseil islamique du Mali dagayɔrɔ kura jɔli baaraw bɛ sen na. O kadara kɔnɔ a ɲɛmaaba ni o ye Seydi Cherif Ousmane Madane Aidara ye ka fara maaba caman kan u taar'u ɲɛda yɔrɔ kura in baaraw lahalaw kan Amdalaye Aseyi 2000 kɔnɔ. Hali bi Maretu Jalo a n'a ka jatala Ibrahim Kulubali de tun bɛ an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlenw fɛ. Mali silamɛw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au Conseil islamique du Mali n'a ɲɛmaya bɛ silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ bolo a Seydi Cherif Ousmane Madane Aidara a jirala k'a fɔ u dagayɔrɔ kɔrɔ dɔgɔyara u la o hukumu de kɔnɔna la u ye welewelema kɛ ka ɲɛsin gouvernement ma k'a jira k'a fɔ au Conseil islamique a mago bɛ dagayɔrɔ kura la o de la gouvernement y'u ka wele jaabi ni ka dagayɔrɔ kura jira u la Amdalaye Aseyi 2000 la au Conseil y'a jira k'a fɔ o dagayɔrɔ kura in ni u ka tabiyaw bɛ taa wa a bɛ jama k'u kosɛbɛ o de la sa au Conseil jamakulu wulila ni yana u ɲɛda nin dagayɔrɔ kura in kan ni ka u ka nisɔndiya yira. Alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ yan nisɔndiya cadre kɔnɔ au Conseil islamique du Mali aw b'a dɔn a ka congrès kɛra an ka ɲɛmɔgɔ n'o ye Seydi Cherif Ala ye a ɲɛmɔgɔya kalifa ale ma au Conseil bureau tun ye mɔgɔ 45 mandat tɛmɛnen na sisan Conseil islamique bureau nana mɔgɔ 56 la ka fara structure tɔ minnu b'a kɔnɔ organe tɔ minnu b'a kɔnɔ conférence des ulémas ani commission de contrôle donc o la yɔrɔ min ni au Conseil tun b'o la kɔrɔlen san 18 an y'a a yɔrɔ dɔgɔyara a korona o la au Conseil a ɲini ka yɔrɔ wɛrɛ ɲini min fɛrɛlen don pour que au Conseil siège ka se ka yɛlɛma ka n'a ye donc ala ye yɔrɔ min di an ma fɔlɔ o de ye yan ye donc an ka ɲɛmɔgɔba n'o ye vice président nana n'o ye Ibrahim Kontaw ani an ka Segal Jamtɛn olu nana ka na lajɛ bi an ka ɲɛmɔgɔba yɛrɛ ne ye Seydi Ousmane Aidara ye ale kun nana ka na a ɲɛ da yɔrɔ in kan ka yɔrɔ in jateminɛ cogo min Haut Conseil islamique du Mali don nataw la an ka minɛnw bɛ se ka yɛlɛma ka bɔ yɔrɔ kɔrɔ la ka na yan ka na lajɛ yɔrɔ in n'a ni Haut Conseil ka taabolo bɛ bɛn n'a bɛ se jama in kɔrɔ bureau minnu b'a la a n'a yɛrɛ sigi cogo n'a ni bureau kura in taabolo bɛ bɛn visite kun y'o de ye. Alhamdulillahi rabbil alamin komi kabini kalo 2 ɲɔgɔn na an ka président n'o ye Macky Ba ye ani Haut Conseil membre bɛɛ lajɛlen o ye demande kɛ Haut Conseil gouvernement ka niveau la pour que an ka chaise bɛ se ka yɛlɛma parce que an ka hali an ka réunion an tɛ se ka kɔ a kɔnɔ an ka membre caman bɛ yen nɔ o tɛ bureau sɔrɔ donc tenez compte Haut Conseil yɛrɛ ka valeur la n'a bɛ nafa min kɛ jamana kɔnɔ an y'a dajira faamu na ani yɔrɔ ka kan min tɛ nin ye u y'an faamu an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn u ye yɔrɔ dɔ jira an na ko n'a y'a sɔrɔ n'o bɛ bɛn an ma alhamdulillah an nana lajɛ o ko an kana lajɛ an y'a lajɛ siɲɛ 1 siɲɛ 2 bɛɛ lajɛlen ko vraiment nin Haut Conseil ka kan an b'an ka faamaw fo ani an ka maa minnu bɛ an ka vice président minnu bɛ an n'an ka secrétaire général an'an ka secrétaire général adjoint an'an ka membre caman nana pour que k'a lajɛ an ye hakili falen-falenw kɛ an y'a ye k'a fɔ nin kɔni ye fɛn ye min alhamdulillahi rabbil alamin nin tun y'an ka laɲini ye kabini waati jan donc bɛɛ lajɛlen y'a apprécié président yɛrɛ y'a apprécié k'a fɔ vraiment an ye yɔrɔ minnu désigné min ye min ka bureau bɛɛ bɛnn'a ma donc a bɛ komi sisan kɔni bɛn kɛra a kan. K'aw ladɔnniya k'a fɔ dɔgɔkun wɛrɛ ni Ala sɔnna au Conseil islamique du Mali Mali silamɛw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba a dagayɔrɔ kura bɛ na kɛ nin yɔrɔ in ye Amdalaye Aseyi 2000 la. Seliba ye duwawu ɲini don ye yafa ɲɔgɔnma don do o kadara kɔnɔ jɛkunda ni o bɛ baara wuli fɛ yen dugudenw taara bɔ an fana karamɔgɔ la Seydi Cherif Ousmane Madane Aidara ka taa duwawu don a ye ni ka duwawu ɲini a fɛ tamani tagama in kɔnɔna na seliba sen fɛ fɛn min sɔrɔla o kɛnɛ ka Luti Siribe bolo an ka ɲɛmada o fɛ. An fasomɔgɔw n'o ye njɛgunakaw ye u y'a kanu ka fara ɲɔgɔn kan a dugutigi a alimami a dugu cɛ a muso ka na selimafo kɛ an karamɔgɔ la ka duwawu ɲini kɛ a fɛ o de ye an jɛrɛ ya bi bon alhamdulillah baara kɛra hɛrɛ la a kɛra bonya na a kɛra wasa la karamɔgɔ yɛrɛ a y'a ka nisɔndiya jira an na a ye min jira an na vraiment a y'an fa sabula anw n'ale de ye sigida kelen mɔgɔ ye tamani jɛgunna bɛɛ ye dugu kelen ye kami lawal la maayaw b'an jɛ kanu siraw kan maaya b'an jɛ furu siraw kan adamadenya sira bɛɛ sabatilen don ani ɲɔgɔn cɛ wa ni ala y'ale bɔyɔrɔ kɛ anw ka sigida ye ni diɲɛ kɛra fɛ anw minnu ye bɔyɔrɔ mɔgɔw ye vraiment anw fana kan an ka kanu ani an ka nisɔndiya anw kan k'o jira a la o de ye a to dugu farala ɲɔgɔn kan ka na fɔ k'a barikada a ye min ɲɛ an ye sabula karamɔgɔ ye min dilan anw ye an tɛ foyi kɛ min bɛ se k'a sara karamɔgɔ ye an dilan an yɛrɛ kun na k'an mansaw minɛ cogo k'o sira jira an na k'an furumusow mara cogo ɲuman k'o sira jira an na k'an denw mara cogo ɲuman k'o sira jira an na karamɔgɔ kɛra an lafiya sababu ye gatigi caman ye lafiya sɔrɔ ni karamɔgɔ ka bilasiraliw ye sabula denw bɛ taa ɲinini kɛ cogoya min ka d'u ye u ka wari la u b'a kɛ ten
mais karamɔgɔ de duga sira jira an na an bɛ hami faw ye ka hami baw ye wa a ye a to an sera k'an janto an yɛrɛ kun na an ka denbayaw k'a ka bilasira cogo min na k'o baaraw kɛ alhamdulillah dugudenw fana u ye karamɔgɔ ka kumakanw mɛn k'a faamuya vraiment o ye an yɛrɛ jigi fa k'an nisɔndiya foyi kɔni t'an bolo fo foli ani barikada ka ɲɛsin karamɔgɔ ma k'a deli ala fɛ sija ani kɛnɛya ala k'o de di an ma ɲinan zeli ala y'o jira an na hɛrɛ kɔnɔ cogo min san wɛrɛ ta ala k'o fana jira an na k'o wasa o n'o kunnawolo k'o bonya an bolo ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan alakira n'a so kama ka bonyamasegin k'a ye a taara an ka dugu la a diyara an ye an b'a fɔ k'a barikada k'an ka mɔgɔ fɔ Aba Koyita an b'a fɔ k'a barikada an bɛ sirikuya fo ala k'a mɛn an kɔrɔ ala k'a kɛ ɲɛmɔgɔ ɲuman ye jamana hɛrɛ ala k'a caya an kɔni bɔra an ka dugu la bi kana tamani kana karamɔgɔ fo bon vraiment an nisɔndiyara an sewara karamɔgɔ ye dugawu minnu k'an ye an bɛ ala deli ala ka dugawu ninnu minɛ an ma bon vraiment ko in kɔni kɛcogo a diyara n ye kosɛbɛ karamɔgɔ kɔni a y'an bonya kosɛbɛ bon an bɛ dugawu k'a yɛrɛ fana ye sija ni kɛnɛya ani labanko ɲuman ala k'o da a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma kuma in bɛ an yɛrɛ fɛ ka fɔ o ye an nisɔndiyara vraiment an nisɔndiyara yɛrɛ de awɔ nisɔndiyara yɛrɛ de bon cɛ ni muso min kɔni nana bi bon an b'a fɔ mɔgɔ 100 ni caman don dɛ bon kuma laban bɛ n bolo n'ala kɔni y'an fara maa simaw kan bon nin ye ko daminɛ ye anw fɛ a tɛ dabila bilen fiyewu san o san n'ala y'an simaya an bɛna jɔ ka na an karamɔgɔ fo ka dugawu k'a ye ka dugawu ɲini a fɛ ala sago y'u sago. Jɛkulu min o bɛ wele ko mouvement des gilets verts u ka kulu baaraw n'u donna ka bɛn sibiri tɛmɛnen na ma palais de la culture la Bamako a ɲɛmaaya tun bɛ sigida lakanani bolo ni o ye Useni Amion Gino ye ka fara maaba caman wɛrɛw kan Sherifula Jabarani So tɔgɔ la Amadou Diallo de tun bɛ a n'a ka jatala Ibrahim Kulubali an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlenw fɛ. Ma bayirika caman u bɛɛ lajɛlen y'u kun da palais de la culture Amadou Ampatiba kan wasa ka taa kɛ gilet vert n'ale ye jɛkulu ye min bɛ denmisɛnnin jɛkulu musow ale ni donsow ni silamɛtɔnw a b'u bɛɛ lajɛlen kafo ɲɔgɔn kan hakilina kelen miiriya kelen o de ye sigida lakanali ko ɲuman o baaraw waliyali matarafali ko ɲuman ye. Ministre tilala ka initiative ta o initiative ye association yɛrɛw ka cari ka taa bɛɛ nana partenaire bila an ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye n'a fɔ ma ko organisation fêtière o de wololen filɛ nin ye gilet vert la o gilet vert c'est l'initiative du ministre en question. Ni jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ni a bilara sen kan nin wagati laban in na a ka laɲini ti dɔwɛrɛ yaasa ka sigida lakanali ko kuma i ɲɛ don o baaraw la an ka jamana kɔnɔna na ani baara minnu kalifalen b'a ma n'a bɛɛ lajɛlen bi don sigida lakanali ko ɲuman binakun kan min kalifar'u ma jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka baaraw bɛna ɲɛsin olu de ma a sigili sen kan o kɛra tare ye. Ko daminɛ mun don alhamdulilayi a ka kɛ ko belebele mun don ça veut dire k'a ka taa ɲɛfɛ suivi ka k'a la évaluation ka k'a la chaque semaine comme a ye mun fɔ a ka discours la an bɛ don commune o commune dɔgɔkun o dɔgɔkun commune 1 commune 2 3 fo commune 6 n'an bɔra yen an bɛ taa Bamakɔ fan bɛɛ Mali fan bɛɛ ka don ka sanuya k'o ɲini mɔgɔw fɛ ka mɔgɔw la sensibiliser k'u lafaamuya. Sigida lakanali ko ɲuman o ye jɔrɔnakoba ye an ka jamana ɲɛmɔgɔw bolo min y'a to ni jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ bilara sen kan bari sabu k'a da kan a yera k'a fɔ ko an ka jamana kɔnɔna na waati yɛlɛma kɔlɔlɔw olu barika ka bon kosɛbɛ an ka bunahadamadenya ani an ka siniɲɛsigi o matarafaliko ɲuman kan. An bɛ Useni Amion Gino fɔ n'o ye Pulo ye ministre de l'environnement vraiment a bɛ faso jɔ min na an bɛ dugawu kɛ ala k'a dɛmɛ parce que olu bɛ hakilina de ta ka mɔgɔw kalan a ye baara kɛ a ye min fɔ yan bi an ka nana kɛ an nana kɛnɛ kan an taara so ye bɛɛ mɔgɔ nana ni e taara a fɔ i tɔɲɔgɔn ye minnu ma na wa a baara daminɛ i ka bila aw ka quartier la zile kɛra anw na cogo min na an ka se ka Mali yɛrɛ kɛ vert o la donc o de kosɔn an ka nisɔndiya kan ka bonya ni maliyɛn bɛɛ ta ye mun na parce que an tun bɛ kɛlɛ dɔ la n'o ye la lutte contre la désertification ye an mɛnna kɛlɛ la mais nin fana ye groupe dɔ ye ka fara anw kan ka an renforcer Mali bɛɛ armée na donc o de kosɔn an nisɔndiyara kosɛbɛ. An kɔni b'a fɔ bi de y'a fɔlɔ ye an bɛ dugawu fana kɛ ala kana kɛ kuma tɛ ya waleya ye a y'an kɔni kontan an bɛɛ sigilen don ko an kelen o kelen tant que i nana réunion in kɔnɔ dugu in jɛli ye ani jamana jɛli i ka don a sira fɛ ka yiriw fana turu a ye nisɔndiya kɔni bila an bɛɛ la k'an kontan ni minisiri fana kɔrɔ ala k'a ka fanga ta ɲɛ. Fiɲɛ ɲuman samani k'a bila Bamakɔ bi o bɛ ka gɛlɛya adamadenw bolo mais adamadenw yɛrɛw nɔ don an ka rôle b'a la n'o ye population ye autorités ka rôle b'a la c'est la première fois ministre ka sɔrɔ min ɲɛsinnen don assainissement ni environnement ma a ka leader religieux
société civile gilet vert initiative o de ko population yɛrɛ kɛ i impliqué sigida saniyali la ani sigida jɛyali la ani environnement sigida kɔlɔsili la ko an yɛrɛ sen ka don a la c'est la première fois donc ministre Pulo yo o ŋaniya min da ka ɲɛsin diinɛ ɲɛmɔgɔw ma ko an ka o bonyamasegin k'a ye k'a fɔ ye fana ko diinɛ tɔn bɛɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ bi a dɛmɛ nin hakilina in na walasa degun min bɛ an kan a ka se k'an dɛmɛ ka degun in wuli parce que a b'anw de kan degun min population de kan. Ministre min ka cɛw ɲɛsinen bɛ sigida lakanali ma an ka jamana kɔnɔna na n'o ye ministre Amion Gindo ye a ka laseliw senfɛ a y'i sinsin kosɛbɛ laɲiniba minnu kalifara nin jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ma walasa u ka se ka sigida lakanali baaraw kɛ sariya hukumu kɔnɔna na ni ka tila k'a yiraw la ko ni Ala sɔnna ma waati nataw la wulikajɔba dɔ bɛna boloda minnu bɛ tali kɛ bilasiraliw ni ladilikanw ka ɲɛsin sigida lakanali ko ɲuman matarafali ma an ka jamana kɔnɔna na. Tiaturubaw ladilikanw ni bilasiraliw ka ɲɛsin sigida lakanali ko ɲuman ma olu n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw caman kɛra ni lajɛrɛ belebele in ala kunbabaw ye maaw hakili tora minnu fɛ kosɛbɛ sigili hukumu kɔnɔna na. Hali bi an ka to palais de la culture la Bamako ministre Ousseini Amion Gindo a ye dantigɛli minnu kɛ Amadou Nkola Diallo ka kuma galamani na an ka ɲɛmada o fɛ. An bɛ kɛnɛ mun kan bi gilet vert lancement kɛnɛ de don. Gilet vert ye mun ye jateminɛ y'a yira k'a fɔ ko Bamako kɔnɔ yan ani Mali bɛɛ kɔnɔ sigidaw bɛɛ la i b'a sɔrɔ jeunes musow association ONG mɔgɔw bɛ u yɛrɛ organiselen bɛ kɔ quartier kɔnɔ pour que ka janto u ka sigidaw la an ko a ka kan an k'a lajɛ cogo min na tiɲɛ don bɛɛ tɛ kelen ye mais ministère mun ka baara ye sigida ko ye sigida lakana ko ye an k'a ɲini k'a dɔn mɔgɔ minnu b'o kow la u ka sigidaw la ka partenariat kɛ n'u ye ka bɛnkanw kɛ n'u ye k'u dɛmɛ u ka baaraw kɔnɔna na n'an bɛ se ka minɛnw d'u ma ka minɛnw d'u ma n'an bɛ se ka formation d'u ma ka formation d'u ma ka bolo di ɲɔgɔn ma k'u bilasira pour que sigidaw bɛ se ka lakana cogo min na donc k'a lajɛ cogo min na an bɛ se k'o organiser ka u former ka moyens d'u ma pour que week-end o week-end an bɛna programme dɔ de kɛ i b'a sɔrɔ minnu bɛ commune 1 na olu b'u ka commune 1 kɔnɔ minnu bɛ commune 2 la minnu bɛ commune 3 la an b'a daminɛ Bamako kɔnɔ yan fɔlɔ donc an bɛ bɛɛ dɛmɛ pour que week-endiw la an ka se ka bɔ k'a lajɛ an bɛ se ka kuma mɔgɔw fɛ cogo min na n bɛ misali ta mariage kɛyɔrɔ ninnu an ka espace publicw kan i b'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ taa photo taw la parce que a yɔrɔw cɛ ka ɲi mais n'u bɔra yen waati min na i b'a sɔrɔ mana sachetw tigɛtigɛlen bɛ ka kɛ ka yɔrɔ bɛɛ fa gilet vertw bɛ se ka taa ka mɔgɔw sensibiliser ka dɛmɛ kɛ ka poubelles sigi ka mɔgɔw ka fɛnw tɔmɔ manaw tɔmɔ ka sira ɲuman yira mɔgɔw la donc gilet vert hakilina o de filɛ nin ye jeunes b'a la n y'o fɔ association de don musow b'a la mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la diina ɲɛmɔgɔw b'a la parce que a bɛ kɛ ni diina ye a bɛ se ka kɛ kutubaw ye misiriw kɔnɔ réseau des communicateurs traditionnels b'a la n'o ye an ka a bɛ fɔ minnu ma an ka communicateurs minnu bɛ an ka jeliw olu b'a la a n'a ɲɔgɔnna camanw donsow bɛ yan olu b'a la donc bɛɛ bɛ to i ka position kɔnɔ mais an bɛ partenariat kɛ n'aw ye mais bɛɛ bɛ dɔn fɛn kelen min na o ye gilet vert ye. K'a daminɛ utukalo tile 14 ka taa se a tile 17 ma Amadeyɛri ɲɛmaayaso ye taama kɛ Sikaso marabolo kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na Yɔrɔbugu la Loloni ani Furu taama in yɛrɛ laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye ka taa i ɲɛda nin yɔrɔ kofɔlen ninnu baaraw lahalaw kan Amadeyɛri tɔgɔ la Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la Sajo Sidibe de tun bɛ a n'a ka jatala Fuseni Keyita an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlenw fɛ. Amadeyɛri maaw ka nin baara ninnu bɛ tali kɛ min b'a to dugu 46 o bɛ se ka kuran sɔrɔ cogo min na Mali kɔnɔ o de hukumu kɔnɔna na Yɔrɔbugu la ale bɔra k'a ka kuran bon sɔrɔ min b'a to yelen bɛ se ka yelengu Yɔrɔbugu n'a lamini bɛɛ la nin baara ninnu bɛɛ sabatira Ala ni Amadeyɛri ka wulikajɔ ani ka fara dɛmɛbaga kan ni o ye Banque mondiale ye kuran bon min ni a jɔra Yɔrɔbugu la a kɔnɔminɛnw bɛ tali kɛ
batterie so fo ka taa se so min be ni o b'a to baarakɛminɛnw be se ka kɔlɔsi cogo min na n'an b'a fɔ ma ko salle de contrôle ani fo ka taa se panneau 235 ma. Pour que ka courant di Yorobugulakaw ma panneau minnu be kɛnɛ min na o ye panneau ninnu ye. Donc panneau be panneau capacité 75 kW. Ensuite batterie fana be yan o ye batterie ye. Groupe fila fana be ni batterie be ka dɛsɛ wagati min na donc groupe fila fana be. Donc o bɛɛ kɛra pour que Yorobugulakaw ka se ka courant sɔrɔ courant min b'u nimisi wasa. Parce que n'i ye courant min b'u bolo fɔlɔ n'i y'a lajɛ o tun b'u bolo ni groupe de. Donc problème cayara de telle sorte que courant tun b'a sɔrɔ heure 5 ɲɔgɔnna dɔrɔn de la. Donc ni relation minnu filɛ ne ka kɛ o bɛna kɛ sababu ye o bɛ courant sɔrɔ ka taa fɔ heure 18 ɲɔgɔnna na. Batterie ninnu bɛ énergie hakɛ min di o ye 370 kWh la. Donc panneau fana capacité o ye 75 kW. Maa min ni ale ye Guana maire ye ni Yorobugula yɛrɛ bɛ o commune kɔnɔna la a y'a ka nisɔndiya jira k'a fɔ nin courant bɔ in bɛ kɛ sababu ye k'ale ka dugu yiriwa ni ka tila ka laɲini kɛ amadere mɔgɔw fɛ u ka caman bɔ courant sɔngɔ la sabula togodala maaw dun. Bi ne ye maire ye min nisɔndiyalen ka se nisɔndiya dan na parce que ni courant tɛ yen an bɛɛ kɛ bi tile nɔ adamadenya jamayɔrɔ foyi tɛ yen min kɔnɔ ni courant tɛ bara. Dieu merci ala ye Mali ɲɛmɔgɔw hakili se anw ma k'an bila nin lo fɔlɔ kɔnɔ ka courant se an ma an b'a dɔn sa an ka dɔgɔtɔrɔsow an ka baarakɛminɛn fɛn b'an bolo yan ekɔlisow ani an yɛrɛ makoɲɛfɛn bɛ so kɔnɔ an bɛ Mali kɔnɔ bi an bɛ diɲɛ kɔnɔ bi an bɛ se ka diɲɛ yɔrɔ bɛɛ ye diɲɛ yɔrɔ bɛɛ bɛ se ka an ye an bɛ Mali fo ka amadere ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo ka daminɛ duguma fo sanfɛ ka tila ka Mali yɛrɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo parce que min bɛ duguma o b'a kɛ sanfɛmɔgɔ bɛɛ ka yamaruya la tellement que a diyara ala yɛrɛ ye ala ye aw kunbɛn ni sanji ye. Yorobugu courant bundu wari a nafolo kasabi bɛ taa jɔ $292 fɛn min amadere ɲɛmaaba ye ni o y'a PDG ale y'a ka nisɔndiya jira k'a fɔ ko 100 o 100 90 o kɛra baaraw la ka ban ko o bɛ nisɔndiya ko bɔ ale fɛ ni ka tila k'a jira Yorobugukaw la ko ni ala sɔnna ma ni courant ninnu baara daminɛna k'a tɛna kɛ i n'a fɔ ko kɔrɔlen ko caman bɛ bɔ courant sɔngɔ la. An ka an sen jɔ Yorobugula bibi na ala tanu don sabula an tun ye baara dɔw daminɛ yan nɔ o baara ye mun ye Yorobugula i ye courant sɔrɔ a bɛ san 8 bɔ mais courant in tun bɛ bɔ ni groupe min na o groupe min bɛ fonctionner ni gasoil dɔrɔn de ye gasoil sɔngɔ yɛlɛla ka sɔngɔ yɛlɛ fo ka taa kɛ courant yɛrɛ a baara kɛra gɛlɛya ye an bolo gouvernement fana y'a laɲini sisan nɔ ani a ka partenaire techniques minnu ye Banque mondiale n'a ɲɔgɔnw ye k'a fɔ vraiment fɛɛrɛ ka kɛ pour que yan courant ko bɛ se ka sabati cogo min na o de kosɔn an nana ni centrale solaire ye centrale min ni tile yelen de b'ale la marcher o bɛ fara groupe kura dɔw nana ka fara centrale solaire kan pour que ka se ka courant di Yorobugula ma n'o fila ye donc o b'a to courant min di waati hakɛ min kɔnɔna na dɔ bɛ fara o kan parce que gasoil kun waati min na courant mun daminɛ ni tile bɛnna ka taa se minuit ma wali télé faga waati kuma la t'o bɔ yɛrɛ gasoil sɔngɔ sababu mais ni centrale solaire nana i b'a ye dɔ bɛ fara courant di heure kan a bɛ se ka mɛn ka tɛmɛ o kan et puis courant bɛ feere sɔngɔ min na yan nɔ o bɛ taa fo 250 francs kilowattheure 50 kilowattheure kelen bon ni centrale nana sisan nɔ dɔ bɛna bɔ courant sɔngɔ fana na voilà a bɛ taa peut-être 150 francs on ne sait pas encore mais c'est aux environs de 150 francs 30 an bɛ centrale min kɔnɔna na yan nɔ a kasabi bɛɛ bɛnna $200,000 ani $90,000 ani $2,000 de ma. Yorobugula baaraw bɛɛ banna ka bɛn ni sanba nali ye ni o kɛra nisɔndiyaba ye Guana maire bolo o tɛmɛni ka bɔ yen nɔ amadere ɲama n'a ka jama u y'u kunda furu kan. O de fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw kan Musa Fɔnbaga sɔrɔlenw don. Kodowari jamana kɔnɔ faaba la Abidjan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna u ka kinba min bɛ wele ko Yobugɔ Charles Bleugude Kodowarikaw ka jamana ɲamakɔrɔ Laurent Koudou Gbagbo ka denmisɛnnin sɛbɛn min n'a jɛra ka diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka kiiri bulon Cour pénale internationale CPI kɛ ɲɔgɔn fɛ a kanubaw u ka jɛkulu kɔnɔ jɛkulu min bɛ wele ko COJEP u ye ɲɔgɔnkunbɛba dɔ bolo da ɲɔgɔnkunbɛba min dayɛlɛla sibiri ni ka kunjɛ dimanche a senfɛ jɛkulu yɛlɛmana ka kɛ fanga ɲini dɔn ye Charles Bleugude yɛrɛ min ma taa fan sɔrɔ a yɛrɛ la
a labilalen CPI fɛ kiiribulon fɔlɔ kɔnɔ n'a bɛ o Holandi jamana kelen o kɔnɔ ye a y'i to ye ni ka kuma a kanuɲɔgɔnw fɛ jala n'u k'a ma ko vidéo conférence Charles Lablé y'a yira k'a fɔ an bɛna jɛ ka fanga ɲinindɔn belebele sigi sen kan dɔw y'a yira k'a fɔ kanuba min nana wele jaabi maa 2000 kun don ka bɔ jamana fanda 4 bɛɛ lajɛlen la a ko a bɛ layidu di a kanuɲɔgɔnw ma k'a fɔ fanga ɲinindɔn belebele min bɛna sigi u fɛ fanga ɲinindɔn yɛrɛ a jabalaba bɛna kɛ Konowari dugukolo kan n'a ye sɛbɛnninw fɛnɛ kɛlen kun don k'u dulon fanw fɛ o dalakan dɔw kun ye Charles Lablé anw ni bɛ ɲɔgɔn bolo ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya d'a ma sɛbɛnni dɔw fɛnɛ kun ye kasobo min nimero kun ye 32 ye Charles Lablé anw sera o kasobo in na o tɛ dɔwɛrɛ ye Charles Lablé lasagonen kun don diɲɛseleke naani setigi jamanaw ka kiiribulon kaso min na o nimero de kun y'o ye ɲɔgɔnko bɛba min dayɛlɛla a kanubaw fɛ sebere n'a kunjɛra dimanche dɔw y'a yira k'a fɔ a bɛ kɛ sababu ye ka tiɲɛ bange tiɲɛ yɛrɛ bangenen fɛnɛ kɔfɛ a bɛ ni kura fiyɛ Konowari ka denw ka bɛn ni kelenya la ko barisabu ka d'a kan ko tiɲɛ min bangena a t'i n'a fɔ Konowari ka den dɔ ye sebaya sɔrɔ Konowari ka den dɔ kan nka tiɲɛ yɛrɛ de bangena Konowari jamana den bɛɛ lajɛlen ye bawo Konowari ka den bɛɛ mago kun bɛ nin na ka se ka Konowari ka denw segin ɲɔgɔn ma Jean-Claude Nyawa nin kɛra ale ka kumaw ye ale ye Charles Lablé ka jɛkulu COJEP min bɛ nazarala o babu sentigi ye dɔw y'a yira k'a fɔ dimanche congrès kunjɛtɔ u bi sɔn ka danaya da Charles Lablé kan k'a kɛ fanga ɲinindɔn kura COJEP ɲɛmaaba ye ni ka laban ka ɲini a fɛ jamanakuntigi sigi kalata min bɛ kɛ san 2020 nata a ka kɛ u ka cɛbɔ ye. Centrafrique jamana kɔnɔ tɛgɛnɔbila kɛra bɛnkan sɛbɛn na Centrafrique maa ɲɛmaw ni RSI maa ɲɛmaw cɛ min bɛna kɛ sababu ye ka maramafɛn lase u ma dɔgɔkun nata maramafɛn de bɛna doni ka don Centrafrique jamana kɔnɔ ka bɔ RSI la kunfɔlɔw kun dira janvier kalo tɛmɛnen tɛgɛnɔbila kɛra bɛnkan sɛbɛn min na nin ye ko kura olu fɛnɛ maramafɛn kunfɔlɔw bisimilala araba tɛmɛnen Centrafrique faaba la Bangui sigikafɔba de kɛra a ko la diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmayaso Conseil de sécurité jamana 15 ni ɲɔgɔn cɛ walasa jɛnga kɛ ni a ye RSI ka maramafɛnw di Centrafrique jamana ma ka sababu kɛ bariko dalen don Centrafrique kan n'o ye ka ɲangi k'a fɔ maramafɛn tɛ feere a ma tigi kelen tɛ jamana na kulu maramafɛntigiw bɛ munumunu salu la fan bɛɛ lajɛlen la o kumana o jamana masina ni maramafɛn man kan maramafɛn kunfɔlɔw minnu nana araba pankurun jigin kɛnɛ kan Centrafrique faaba la Bangui a tɔ bɛ to 17 ye RSIw bolo RSIw ka lasigiden ka kɔrɔsigi ka fɔ la Centrafrique faaba kɔnɔ lasigidenzu la n'o ye Victor Tokmakov ye maramafɛn ninnu natɔ Centrafrique kɛlɛcɛw minnu bɛ jamana ka bolo kan ani diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu MINUSCA olu taara pankurun jigin kɛnɛ kan ka maramafɛn ninnu bisimila ni k'u gwɛngwɛ ka se ni u ye u seyɔrɔ la maramafɛn siyaw minnu don u ko minnu ma ko pistolet fusil d'assaut ani mitrailleuse fo ka taa se lance-roquette RPGS ani anti-aérienne ani kisɛw a ɲɛsinnen don kɛlɛcɛ 2000 ani 770 ma Centrafrique kɛlɛcɛw la minnu ka dɔndaw ka wuriyara RSI surasi karamɔgɔw fɛ Centrafrique worodugu yanfan fɛ ka digi Atilebi yanfan kan nka Faransi jamana ni Amérique jamana ye a ɲini RSI la fɛ maramafɛn ninnu ditɔ u k'u jija maramafɛn ninnu ka lakana Centrafrique jamana bolo bawo jamana basigilen tɛ o kumana tamasiyɛnw ka ye maramafɛn ninnu na walasa n'u yera fan wɛrɛ fɛ a ka dɔn k'a fɔ RSIw ka maramafɛn dilen don. Sudankaw ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Omar El Beshiri min ye Sudan jamana mara san 30 ani kɔɲɔ na n'a jagoya jiginna surasiw fɛ ka sabu kɛ dɔ farala buru sɔngɔ kan ni jamanadenw y'a jira k'a fɔ tɛ jɛ n'a ye ka laban ka minɛ ka datugu nɛnɛdonya in na a bɔra ka jɔ kiri ɲɛma ɲɛkɔrɔ ka sabu kɛ Sudan jamana ɲɛmaakɔrɔ Omar El Beshiri min si bɛ san 70 ani san 5 la avril kalo laban daw la surasiw minnu y'a jagoya jigin k'u coko a nɔ na a ɲɛmaaba General Abdel Fattah al-Burhan n'a ka cɛdenw dara don a ka Sudan vaba Khartoum so dɔ kɔnɔ ka taa bɔ dolari wari miliyɔn 100 ni miliyɔn 10 saba jɛ ka a ka so ye wari ninnu sɔrɔla sɔrɔ cogo jumɛn na faso nafolo don wa wari ŋanamunen don o kiiri de dayɛlɛtɔ de don mɛ kalo tɛmɛnen jamana tɔgɔla kiiri ɲɛma procureur général ye a jira k'a fɔ kiiri bɛ wuli a nɔfɛ ka sabu kɛ yan'a ka fanga ka jagoya bin maaw murutilen bɔlaw kɔnɔ surasiw ye mugu ci maaw la ka maaw fa k'o kiiri fɛnɛ k'o b'a nɔ minɛ
amawladoniya k'a fɔ Sudan jamana ɲamakɔrɔ Omar El Bashir nana fanga na san 1989 de a kɛlen kɔfɛ k'a fɔ jaso ni k'i coko diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka kiiribulon Cour pénal international CPI min sigiyɔrɔ bɛn bɛ Hollande jamana mɔ o fɛnɛ kɛn bɛ ka kiiri wuli a nɔfɛ ko n'a yera fan o fan fɛ k'a ka minɛ ka sabu kɛ ko san 2003 a ka marabolo dɔ ko Darfour o mɔ murutira ka mugu ni kisɛ ta u ni fanga cɛ k'a ye faali min da u ka ko hadamadenya buruja faali don ko kumana k'a ni minɛni ka kan maa minnu bɛ fanga n'a nɔna n'olu y'a jagoya jigi olu kɔni jɛndɛn ni a dili ye diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka kiiribulon Cour pénal international CPI mɔ nka Amnesty International ni o ye hadamadenya hakɛ lafasajɛkulu ye o ko fɛn min jɔrɔ bɛɛ la Sudan jamana ɲamakɔrɔ ka kiiriw dayɛlɛ ko min ye nin ye Sudan jamana kɔnɔ a kana na kɛ sababu ye ka maaw ɲinɛ a ka Darfour faali kɔ diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka kiiribulon Cour pénal international CPI b'a nɔfɛ min na kɔni ko kumana k'a ɲininen don bɛɛ fɛ ko bɛɛ k'i hakili t'o la. Espagne jamana ɲɛmaw dimanche u ye a ɲini u ka kurun fɛ kurun min ye dɛmɛ don tunkarangew mɔ farafina arabu jamanaw ni nazarala kwajiw ni ɲɔgɔn cɛ k'u ni kisi u totɔ ni Itali jamana ban bɛ u ka don Itali kɔnɔ a b'a ta u ni danga cɛtɛtɛmɛ mɛtiri 100 ka Lampedusa ko kurun in k'i kunda Espagne jamana ka ko Espagne b'a bisimila nka kurun in ni o ye ONG Proactiva Open Army ye u y'a yira k'a fɔ olu tɛ se ka jɛn ni Espagne kaw ka u wele da ye k'a fɔ olu ka bɔ Itali yanfan fɛ u ni Itali dugukolo cɛ mɛtiri 100 k'u kunda Espagne kurun bɛlɛ yɔrɔ kan k'a kɛ man di maa minnu bɛ kurun kɔnɔ farafindenw na tunkarangew la u sɛbɛkɔrɔ degun bɛɛ u ye tile 15 de kɛ kurun kɔnɔ fɛn bɛɛ lajɛlen tigɛ b'u la ye n'a fɔra olu k'u kunda Espagne kurun bɛlɛ yɔrɔ kan ka bɔ Itali k'u kunda Espagne kan ko furanjɛ ka jan kojugu k'a tɛna se ka kɛ maa 105 de bɛ kurun in kɔnɔ Itali jamana ban bɛ k'u bisimila kurun maa ɲɛmaa ye a yira k'a fɔ n'olu ko k'u b'u kunda Espagne jamana kan u bɛ tile 5 de kɛ yan'u ka se o danganda la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Algeciras kurun bɛlɛ yɔrɔ min don a ka jan ni kwaji bolofara in kurun bɛlɛ yɔrɔ bɛɛ ye o n'a ta bɛ minisiri min bɛ Espagne kaw fɛ n'a ɲɛsin bɛ Espagne ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya mɔ a ko hali bi a b'a ɲini Itali maa ɲɛmaaw fɛ ko kura u ka lajɛ u ka hinɛ maaw la u k'u bisimila Lampedusa u ka dugukolo kan k'a bɛ layidu di a ma n'u bisimilala u bɛ tila nazarala jamana wɔɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ min fɔra u ye ka kɔrɔ hali bi ko Itali maa ɲɛmaaw k'a lajɛ u ka dunan ninnu bisimila Matteo Salvini min ye minisiri ɲɛmaa danga ye ni jamana kɔnɔna koɲɛw ɲɛnabɔli minisiri don n'ale de bana minin bɛ tunkarangew ni bisimilali cɛ kiiribulon dɔ ye jatigɛli kɛ k'a fɔ k'a ye sariya min da ka tunkarangew bali ka don ko hadamadenya tɛ diɲɛ ni a ye k'a ka sariya kɛ nkalon ye a bolo a dɛsɛlen kɔni jɛna ni maa 20 ani maa 7 bisimilali ye ka bɔ kuru kɔnɔmaw la ka sabu kɛ degunba kun bɛ olu ka den da ninnu fɛnɛ don u mansa ma da u ka maa wɛrɛ ma da u ka a jɛna n'o ye nka tɔ min b'a kɔnɔ tiɲɛ don k'a fɔ kiiribulon ye a ka sariya kɛ nkalon ye a bolo o n'a ta bɛ a kɛn bɛ k'i bana mini ko ni kɛlen cɛ ko maa ninnu tɛ bɔ kuru da fɛ ka Itali jamana lasɔrɔ. O digalo tile 18 Hong Kongkaw fɛ yen ni o ye Angleterrekaw ka marakɔrɔ ye a bilama a bɛ sini ka fa fɛ nka lahɔrɔma dɔw jɔn bɛ a ye a ka ko caman bɛ yen a b'o ɲɛnabɔ a yɛrɛ ye o kɔnɔmaw de muruti bɛ bi nin y'a kalo 2 ye dimanche u bɔra ka nisɔngoya kɛnɛ basigi sen kan min ɲɔ jama ma deli ka bɔ u fɛ kabini u ye muruti daminɛ nisɔngoya taamakɛlaw y'a yira k'a fɔ u kun bɛ taa maa 1,000,000 ni maa 700,000 na nka lakana tigilamaw ye a yira k'a fɔ maa kun ye maa 128 ye olu ye fa min maaw jate o ye yamaruya dira maaw ma u ka nisɔngoya taama kɛ fa min fɛ nka bolon wɛrɛw minnu fɛnɛ kun bɛ n'o falen kun do maaw la lakana tigilamaw y'u ɲɛ tɛmɛ olu kan k'a sababu kɛ diɲɛkun ma kɛ ni a ye olu ka nisɔngoya kɛnɛ sigi sen kan ko in yɛrɛ daminɛna nin y'a kalo 2 ye k'a sababu kɛ marabolo ɲɛma min bɛ Hong Kong kunna ni musolaka don ale de jɛna ni sini jamana maa ɲɛmaw ka hakilina dɔ ye u ka sariya se dɔ ye ka don bala ko ni sini kiiribulon mago jɔra maa min na k'i ye kokolon kɛ k'i bɛ Hong Kong kɔnɔ Hong Kong marabolo ɲɛmaw k'o tigilama bila ka taa di sini maa ɲɛmaw ma a k'a ka kiiri sigi sen kan Hong Kong ka denw yɛrɛw bolo sariya nasira kan o dagan dɛ o ka kɛ sini jamana ni Hong Kong marabolo maa ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a sababu kɛ sariyaw kɛn bɛ ka min fɔ Hong Kong bɛ se k'a ka kiiriw sigi sen kan a yɛrɛ ye o ko in de ma bɛn Hong Kong kaw ma nka marabolo ɲɛma musolaka in ni sini jamana ka hakilina taasira minɛbaa don o kɔrɔ ye a kɔkɔrɔma donnen don sini maa ɲɛmaw fɛ ale ye ko in don bala coci cayara nɔfɛ a yɛrɛ
y'a yira k'a fɔ sariya in bɔra a mɔ nka bibi in na ko in yɛrɛ de yɛlɛma bɛ Hong Kong ka denw bolo ka kɛ ko wɛrɛ ye sariya ko yɛrɛ tɛ bilen k'a fɔ ko ka maa bila ka taa di Sini ma ɲɛmaaw ma o tɛ bilen ko bɛnkan fanga min ni o bɛ Hong Kong jamana kɔnɔ k'o bɛ ka buruja Sini jamana fɛ n'u ka tɛmɛli ye ni musolaka in ye marabolo ɲɛma k'u ka sariyaw diyagoya sigi Hong Kong ka k'u tɛ jɛn n'a ye o kumana olu b'a fɛ musolaka in yɛrɛ de ka wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la Sini jamana y'i kangari da Ameriki jamana ye kɔsada in na k'a fɔ wulikajɔ min bɛ ka kɛ Hong Kong u ye sɔmi sɔrɔ k'a fɔ Ameriki jamana damɛ u kɔ kan u b'a ɲini Amerikikaw ka lasigidenso min bɛ Hong Kong kɔnsula a lasigiden fɛ a k'i senbɔ maa murutilenw sen na jɛ o jɛ bɛ a n'u ni ɲɔgɔn cɛ a ka jɛw bɛɛ lajɛlen jɔ wa Hong Kongkaw minnu bɛ nisɔngoya taamaw na a k'u kɔkɔrɔma doni fɛnɛ dabila. O de fana bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu labɛnna kunnafonidiso ɲɛmaayaso fɛ aw ni ce a ka ɲɛmadalu la a k'an bɛn waati wɛrɛ nataw la.